Ubi ay mobile la bojona ha do mobile ko furula abe champion manga ngoro chifo bisirila agara baray surtout politique ko tlena seni kene sraka ka seni kene sramene ni girin ni baro kuntaw ye ko sobe buaka bla buaka ta buata bla buababla seni kene na kana memba dade angano memba dade magano fo ya famwa wale ma balonta surtout ko ku dimon ko asunyena che premier match e jonde deuxième match e jonde parce que antola o balonta ko ina ko sobe ka ko dabla abeta bisakinati seli kana ni basli naw ye mo sabaye mo kelen be takbiratu fo Allahu akbar fo to fla be to alame Allahu akbar no segana mo kelen wala ba fo to fla ba alame ko sobe na ye mo hakya miye kilinga fo to kala oje ni awere masiola akelekele beka fo doju ko sobe akana soma baroke oje abito ka fo doju goro Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamdu afocho kacha ko sobe min manan no yaw maduro adanya aka Allahu akbar chaman fo Allahu akbar aka la ilaha illallah chaman fo aka subhanallahi chaman fo aka alhamdulillah chaman fo abeni de fo sraka ko sobe parce que meleko de jole lu sraka abe temula ni foli ka ufilimi meleko fana ni kuma de kaduye ulu fana be to kan de fo ko sobe ni kuma sugu de kaduye ima e domina fara ko adama domina dan meleko ko أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Domina fraka an fadama bina dan melekaw ko alama e bina adama den no dilan ko bla dugukolo kan o tena foyi ke joli bonko o tena foyi ke moto girin ka ɲɔgɔn sen kare o tena foyi ke moto boliba ni mobiliba ka ɲɔgɔn bolo kare kana accident caya dugukolo kan kana joli bon caya dugukolo kan basigi t'u la u ɲama jɔlen tɛ ɲɔgɔn faga ni ɲɔgɔn halaki ni ɲɔgɔn tacɛn u bena ni dɔrɔn de kɛ wallahi surtout an be kangari gɛlɛn na dɛ diela ban cɛw baraka bana an baraka bala ka ban pew ka taa kɛ bi cɛ yɛrɛ ka dɛsɛ k'i muso mara fo ni min muso y'a kɛ bugɔli tɛ yen bilen nɛni tɛ yen bilen cɛ kuturu k'i yɛrɛ furumuso faga nin kunnafoni minnu n'an b'a la ka mɛn tile fila in na nin ka ca bi Mali la nin man d'an ye dɛ a ka ca Mali la nin kan ka fɔ diɲɛ jamana bɛɛ la fo Mali kosɛbɛ ka cɛ muso faga nin kan ka mɛn diɲɛ jamana bɛɛ la fo Mali kosɛbɛ an ma nin ye an bɛnbakɛw la dɛ ayi an ma nin ye dɛ an ma nin ye an mɔkɛw la dɛ furumuso fagali subhanallah kabako do dɛ n'i y'a mɛn ko baraka baliya dɛ nin do kosɛbɛ a mana taa sɔrɔ muso ye kojugu sugu o sugu kɛ ka tɛ i bila k'i furumuso faga baraka baliya tɛ tɛmɛ wallahi tiɲɛ ala man kisi la amin ni muso ma ɲɛla a bila silamɛya ye furusa de kɛ o kosɔn diinɛ dɔw kun ko furusa tɛ yen silamɛya ko furusa bɛ yen dɛ ayi sabali parce que ni dimi bonyana ka bonya aka furusa o ka fisa ka taa se tiɲɛni ma o tiɲɛ ala k'an kisi o ma a fagali bɛ mun ɲɛ foyi aw yɛrɛ ko su tɛ mɔnɛ bɔ mɛlɛkɛw y'o de fɔ dɛ k'an bɛna joli bɔ ni tiɲɛni dama de la dugukolo kan y'a ye mais silamɛya nana ka na perewu yira seli don n'u mɛlɛkɛw tilala ka aw ye seli kɛnɛ sira kan a b'a la ka taa a bɛ Allahu akbar caman fɔ olu yɛrɛ bɛ min fɔ ka kɔrɔ a bɛ la ilaha illallah caman fɔ a bɛ subhanallahi caman fɔ aw bɛ kabakoya dɛ o cɛ bɛ mɔ dɛ ja ala ye min fɔ tiɲɛ don dɛ ja maa ɲumanw b'u cɛla koyi ja maa sabatilenw b'u cɛla koyi i ma nin cɛ n'a ka jama tatɔ ye mɛlɛkɛw bɛ sin ka baraji sɛbɛn di ka sɛbɛnni daminɛ ka sɛbɛnni daminɛ hali t'a jɔ a bɛ taa nin cogoya de la fo ka taa se misiri la i y'a faamu wa walima seli kɛnɛ na n'aw taara se seli kɛnɛ na nafila seli tɛ yen i y'a faamu nafila seli tɛ yen a b'aw sigi aw tɛ nafila seli o la n'aw sera yen fana baro tɛ yen dɛ ayi ka taa bi diɲɛ laban mɔgɔw tellement que i y'a faamu an ɲɛsin bɛ photow ma ka an ɲɛsin matériel ma n'an sera seli kɛnɛ na an yɛrɛ hakili tɛ bato la bilen photo ta de bɛ daminɛ photo ta la wele ka na joona i kun jɔ ta i kan jɔ ta wali i ka telefɔni telefɔni kɔ photo baden ta ka ɲina Allahu akbar fɔ kɔ seli kɛnɛ na an ma taa photo ta kama dɛ mɛlɛkɛ minnu b'aw photo ta o kan ka silamɛ bɔ kosɛbɛ
kata sigi seli kɛnɛ na ka ɲina alimami ka mɔgɔw b'a la ka Allahu akbar fɔ e t'o laminɛ subhanallahi b'a la ka fɔ e t'o laminɛ ka dɔ fara i ka baraji kan fo ka taa kɛ photo badinta ye surtout WhatsApp ko tile na photo ta dɔrɔn alhamdulilayi an b'an ka seli kɛnɛ na yan b'an ka seli kɛnɛ an b'an ka seli kɛnɛ réseau sanfɛ wallahi k'an yɛrɛ sigilen filɛ an yɛrɛ sigilen filɛ yan e b'o bila k'an sigilen filɛ yan o bɛna se ka baraji sɛbɛn i kun ayi foyi mɛlɛkɛ minnu ye e sigilen ye olu de bɛ baraji d'i ma sani ka t'i jɔ Abijankaw ma an b'an ka seli kɛnɛ na yan aw ta ma se fɔlɔ wa o baro baden ni o telefoni ci ani o kuma WhatsApp ci ni message baden ci Allahu akbar fɔ yɛrɛ tɛ ɲɛ sɔrɔ bilen ayi o t'o fɔ o preselen hali an ka ɲina hiji maa caman ta ma minɛ dɛ ayi an ka Mali yɛrɛ hiji min kɛra kɔsɔ in na san 1340 ni 48 hiji kosɛbɛ o ma tɛmɛ salon wa dɔw b'a fɔ ko haji 2018 ou bien haji 2017 hiji tɛ 2017 la dɛ 2017 hiji tɛ dɛ hiji tɛ 2017 la 2018 la hiji in kɛra san 1438 Allahu akbar o hiji min kɛra i sigini bɛ sin a ye Mali yɛrɛ maliyɛnw de bɛ alikaba kɛrɛfɛ kosɛbɛ dɔw bɛ alitawafu la tuma min u bɛ sin ka message ci u yɛrɛ telefɔni kɛ k'u yɛrɛ photo ta an bɛ tawafu de la subhanallah o fana bɛ kɛ abaden alikaba yɛrɛ kɛrɛfɛ a ɲɛ tɛ alikaba la o a ɲɛ tɛ mɛlɛkɛw la o a ɲɛ bɛ a tɔɲɔgɔnw de la WhatsApp sanfɛ a ma taa Ala kama koyi a taara de mɔgɔw k'a dɔn ko n hijira yɛrɛ yira n yɛrɛ donnen filɛ alikaba n yɛrɛ filɛ alikaba kɛrɛfɛ nin y'an ye Zamzam jimiyɔrɔ de la nin y'an ye makamu Ibrahima de la subhanallah e b'o fɔra maa minnu ye olu bɛna se ka baraji sɛbɛn i kunna foyi k'i ka baraji nasi o tiɲɛ kira ko laysatil ibada bil awdad bato tɛ nin sugu ye girin ni telefoni paci n'aw sera seli kɛnɛ kan a k'a dɔn a bɛ Ala de ɲɛfɛ an nana Ala ka so de kɔnɔ mɛlɛkɛ baden de bɛ yen o mago bɛ aw ka Allahu akbar fɔ de la o mago bɛ aw ka subhanallahi fɔ de la o mago bɛ aw ka Ala saniya dali de la a ye photo bata dabila fɔlɔ photo tun bɛ ta an fɛ seli kɛnɛ kɔfɛ de mais bi seli kɛnɛ ɲɛfɛ photo bɛ ta alimami natɔ photo bɛ ta seli yɛrɛ jɔlen an bɛ to seli la photo b'a la ka ta n'a fɔra ko Allahu akbar Fatiha b'a la ka kalan den bɛ ka photo ta la hali su jigintɔ ka wuli o b'a photo ta su jigintɔ ka subhanallah u ka to la ka taa sa dɔ photo ta dingɛ kɔnɔ a tɛ nɔgɔya dɛ i ka telefoni ko bɛ b'aw sen fɛ i bɛ to la i bɛ jahanama san misɛnnin dɔ photo ta dɔrɔn b'a f'i ye i bɛ ɲina photo ta kɔ hali n'i y'a mɛn photo bɛ boli Ala k'an ni saba bɛɛ tellement que diinɛ ɲamina an bolo k'an yɛrɛ kɛ an t'a dɔn an bɛ fɛn min na bilen a bɛ komi telefɔni ci waati fana sera o tɛ wa donc n'an sera seli kɛnɛ na nafila seli tɛ yen dɛ parce que nafila tɛ seli ni tile ma kɔrɔta ni tile dun kɔrɔtala dɔrɔn alimami bɛ na a b'a ka seli kɛ i y'a faamu jɔ fila de bɛ na kɛ o jɔ fila min bɛ kɛ seli kɔrɔta t'a la seli wele t'a la nafila tɛ yen seli kɔrɔta tɛ yen seli wele tɛ yen mais masabu dɔw la n'olu bɛ misiri kɔnɔ olu b'a fɔ k'u bɛ nafila seli mais kɛnɛba kɔni ka kɛnɛba den min tɛ misiri ye maa si tɛ nafila seli o yɔrɔ la Ala k'an ni saba o la telefɔni numéro an b'o bila ka sɔrɔ ka don seli kɔnɔ sisan n'Ala ka jɛ ye an bɛna telefɔni bila